Nege kanya wolonvla o temenani sanga mugan fly renouveau télé la jabara kilingilina bella jilinga jatemnena na folini walinyumando ko di au bella jilima ka fo au bella jilinyi ka ko bisimla ni nyere renouveau sokomada kuna funi kene sigitolay. Biye juma e la horoma donye biye la dala juma do yon fe amana sigi je mu kan kan ame folo ka do ke en faso ni oye mali alsa ame continue ka odo kele ne ke ala ka hereke mali ala ka hereke mali den kelengele na bela jilenye foka ben o ka sabati mali de olu ni nyokonche la kana balia femme fube se ka siri ola to ya mununa mali den kelengele na bela jilena ni na bolo fen ka se ka lakanda ma munu be no ni olu be banaglan kan angani ya nyuma be ka taka uyoro ala ka kenya di mali den kelengele na bela jilima solika wili ke bagaw aw ka foli be yanno aw munu be no kaw sero ka barake rola aw sokoleno renouveau télé la walma renouveau fm na ame foli di aw bela jilima ko ni kuna foni kena sikitolay aw bela jilinyi radio nyeleni la me bagaw ka bo segu ma chama me aname radio nyeleni kan ame sokomada fe foli di u bela jilima o ko fe franka radio chama wore be no munu me soko ona wala sa ka sega ni kuna foni chari mali fantan na ni bela jilina anga foli be alame baga jama kulu kilingilina bela jilinyi sisa amena do jemu kan konnala an wadi bila barake bagaw ame foli ni tanuni di uma wiye labe on tigi senkan o kama amena do kuna foni olu konnala sisa studio bamidaw konnala jama da falimbe anno Umar Koita kafara Isa Kabasidibe kan ani Fanta Tumota kibaryo olu kene bena dale sisa Umar Koita aja Fatumata Zaraw nam korbashiti be alatanu be jumae aya bi fele do na dumando siga Koita Dubai ya foto mina mi foli ke kanya shala me bo bela jele non juma do non fe ya foto mina mi do nyini an mo ko fe ka do ke jamana ben ani kelea obsega sabati an jamana kono nana ani bamwacha wale mi nyona ala kan deme fu bi sega si o dana chugo mina fanta tumuta ala ka do kelen bela jilimne Omar Koita soni dono don kibaru ibena odaele kanumbaga jamakuluye ola bijem kan konna kuna foniyo olu fleni ya bakuruba obedi au matakale nyafe ambi abela jeli wala au yekilingili so ma dayna kuma simi be ambolo koroni wala libeda ke o kan décryptage konnala o di un jour publié fin suko jume ani amega ta ko jume ni kama o e anga so ma dayna décryptage babuye fem métallique policiu katasi protection civiluma sharia kise do kontara mime ke sababuye ka olu bla sorasiya o kum konnala don temeluna akuma fora fem kon métallique ni sharia ko folina a tekno blala kunu sente konnala o kama oni polisi ka la fasaje kulu manyema na singa nyola soro soko madena ko kurani o yebuguna baba dameli kasika kuma ni wale yan oluka avant projet ameto o konnala ni sharia suma nyebla barawi avant projet de constitution ina fo ani tando ta jem kan konnala ni doko ko bela jelen konnala wabe to sena fo kata fo ni avant projet en konona lo bela jelen ya fora awi ka ba wakati mina so ko madena ko kura ani isa ka babe nyola soro awena article da madamanta avant projet konona na ka onye fo bamananga na bela jelen nga famille li manke donc kibaru obena daile Omar Koita fe soni ndoro tan na sigin kibaru o ila da sori Ibrahim Diallo soni ani ale fene be nyola soro awa don foli du mambe anoka da o kan Alexi be bisimila ka fara kenya kuna foninka awada nyoko ka ulika jo ale kono nana kuna fondi gafe munu bora bijuma wala saka seka doko kun don kibaru di sebe onka olu datu olu nya fura folo la silu o fene be ke jem kan ale konnala da kuru nya kelina obe delika fe on fe soro bi abebela si awma bonya ani karama konnala ko beki bisimila wakati bolo da chugo obe awma baraw daele kuna funi dugu jara anyo de fo renouveau matin kene manasigi malido magobe jo kibaru ya mununa abela jeli ndo be soro akonnala Umar Koita mesira dima iga don kibaru daile kuna funi munu mana kibulu ko reka temeni oluye sigate ala fanta tumota ni sira diamno beta madamene femin ko ni anda sira ma kunwo anga kuna funu kono nana protection civile an kata se polisi ka ma olu blali sorasia okumu kono nana CNT mo olu ko ni sharia ta okumu kono nana kafara oka gaw shituna ka olu ko ni ku kle sabadi jamana nyamo ma wala sa ka se ga waliya dawta gawo alebi se ga lakana chukumina o ko kera chukudi amina ndadu la ko wala Fatumata Dumbia ale mai
ni Renouveau TV ale kun ye wele da kɛ walasa a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min ni maa min ni a sen fila tigɛra dɛmɛw kɔni bɛ ka na wa dɛmɛ wɔɔrɔw nana ka na di a ma walasa ka se ka dɛmɛ cogo min na Sidina Umar Keita ni ale ka yamaruya ye sɔni an bɛna da don bɛɛ la ko walawala. An bɛ sigi ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen nɔ ko olu bɛ soli k'u sɔgɔ an ka marabolo kɔnɔna na fo ka taa se kɔkan jamanaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna na ka bi kunnafoni daminɛ an b'a mɔnɔbɔ ka taa Tchadikaw fɛ yen nɔ Tchadi a yirala k'a fɔ wulikajɔ baara kɔni kɛra yen nɔ n'an b'a fɔ ma manifestation min yɛrɛ kɛra ka bɛn kununko alamisadon ma okumu kɔnɔna na ni manifestation in baara kɔni a kɛra waleya ye wulikajɔw kɛra Tchadi finitigilakaw fɛ walasa ka se k'a ko bali a kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛna u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛmɛ ni kunnafoni minnu sɔrɔla maa minnu bɔnɛna u ni na a bɛ taa 50 ɲɔgɔn na wa maa min banana a ko la o bɛ mɔgɔ 300 bɔ ɲɔgɔn bɔ okumu kɔnɔna na Tchad jamana ɲɛmaaw olu kɔni waleya dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye ka couvre-feu ka o sigi u ka dugu kɔnɔna na ka taa sufɛla la nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa bila sɔgɔma tile la nɛgɛ kanɲɛ 6 waati wa parti politique dɔw fana bɛ yen nɔ u ye olu ka baaraw ka olu kɔni jɔ okumu kɔnɔna na ni wulikajɔ ninnu kɔni kun ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Mahamat Idris Déby Itno ale ye dɔ farali min kɛ a ka fanga kuntala kan walasa ka se u ka dusuma kasa jira o kow la wulikajɔ kɔni kɛra baara ye kunnafoni min mana bɔ a kɔnɔ an n'an da don la kɔfɛ don tɔw la ko o walawala an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogo ye halisa an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni banbagaciya wale a yirala k'a fɔ o fanga kɔni ka bon kosɛbɛ an y'an da se a ma Asɔngokaw fɛ yen nɔ okumu kɔnɔna na banbagacimaw maa minnu bɛ yen nɔ ni bɛnkanikɛlaw don n'u lakɔmadɔn a yirala k'a fɔ ko olu kɔni nana bolimafɛn sen fila la dugula ni o bɛ Seyina Awusa ale kofɔ ni a bɛ Asɔngo marabolo kɔnɔna na ka bɛn arabadon Octobre kalo tile 19 ma ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla nin yɔrɔ dugulamaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye alimami min bɛ dugu la ko o ka moto ni a bɛ fɔ katakatani ko u taara ni o ye ka fara o kan fɛn min ye dugutigi ka misiba ani misiden ko u taara ni o fana ye ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla halisa nin yɔrɔ kofɔlen na u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ma se maa ma ka maa gɛlɛya ba se maa ma ka maa bɔnɛ a nin na nka ko nin wulikajɔ ninnu ban waati wale kɔni ko a ka ca kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na u bɛ hakilajigi kɛ fana k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni maa ninnu ka nin waleya ninnu ta ka nin dugu in sɛgɛrɛ k'u delila ka waleya dɔ kɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye u ye gɛlɛya caman lase dugutigi yɛrɛ ma ka tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ko u ye a bugɔ kosɛbɛ o waatiw kɔnɔna na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ pankuru jateminɛ ni a bɛ fɔ ma les contrôleurs aériens a yirala k'a fɔ olu kun kɛmɛ ka baarabila bolo minnu boloda ko o kɔni cɛra ka bɔ a dɔgɔw kɔrɔ ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla ko nin waleya ninnu kɔni kɛra jamana minnu bɛ yen nɔ ni nin baarakɛla ninnu bɛ o jamana na olu yɛrɛ ka wulikajɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a bɛ fɔ a ma ASECNA bɛ jamana minnu na olu jamanaw ka wulikajɔ ye farafina ani ka taa se Madagascar ma ka tɛmɛ ni u ye bataki min kɔni kɛ ni o cira APA ma a yirala k'a fɔ ko nin baarabilabolo minnu ni u kɛmɛ k'a boloda ka bɛn tarata septembre kalo tile 20 ani samedi septembre kalo tile 24 ni u tilala k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ko nin kɔni a gɛrɛfu waleyaw kɔni bannen pewu ka bɛn ni octobre kalo tile 20 ma wa ko o sababu bɔra u ye bɛnkan min sɔrɔ u ni jamana ninnu cɛ walasa cogo min na u bɛ se k'u ka baaraw kɛ k'u ka laɲiniw kɔni ko olu sabatira kunnafoni ko nasira la halisa protection civile ani polisilakaw ka olu bila fɛn min kɔni ye sɔrɔsiya minɛn kɔnɔna na o sariyakisɛ kɔni taara CNT maaw fɛ ka tɛmɛ ni kalan min taara maa 111 olu de kɔni ye u ka yamaruya di maa tɛ yen nɔ min banna a kow ma o hukumu kɔni kɔnɔna na ni jamana ɲɛmaa ale kɔni ye ni sariyakisɛ in ta fɛn min kɔni protection civile la ani polisilakaw olu na bila sɔrɔsiya minɛn kɔnɔna na an ka jɛ an ka lase lamɛn. Ni a yɛrɛ tilalen don article 4 kɔnɔna na ni sariya bolo min bɛ tali kɛ ka polisilakaw ani protection civile maaw ka olu fara wolomasiri tabaw kan o sariya kɔni taara bi conseil national de transition maaw fɛ ni sariya bolo in kɔni fɛn min kɔni polisilakaw ka lafasali tɔnkulu olu kɔni kun ye laɲini kɛ ko ka a bila kɔfɛ la ko CNT maaw ka laɲini kɛ sigikafɔ olu ka se ka kɛ ni sariya bolo in ka fɔlɔ ni sariya bolo min kɔni talen filɛ fɛn min bɛ tali kɛ polisilakaw la ani ka taa se protection civile maaw ma olu kɔni ni wolomasiri tabaw ka hakɛw bɛna kɛ kelen ye. Ni policiers ye ni surasiw ye kɛlɛ kɛ sisan ka jugu kɛlɛ ka bɔ dugu dɔw la maintenant o dugu ninnu n'a y'a sɔrɔ o ye polisi kɛyɔrɔ ye ou bien ni policiw kan ka bila yen policiw bɛ bila yen
mais ils seront équipés. Vous équipez les mecs, vous la dramatique, vous sur la joue comme tout le temps. Moi, syndicat au Gabma, un syndicat au Lamion. Ama kan gouverner un syndicat au Lamion, nous gogo malama au Kaloé, amne au Lamion. Commission défensive vous voulez au Lamion. Katemeni commission défensive min bɛ CNT la o maa ɲɛmaa ka kuma ye ale kɔnɔ yira k'a fɔ ko maa caman hakilila ɲiningara nin waleya ninnu kɔnɔna na ka ta polisi directeur ani protection civile directeur la ka tɛmɛ syndicat kuluw fɛ fɔ ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ni fini ninnu don ni bibi na ni u bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen de hakilila ɲiningara ɲani kala ka taa ni sariya kisɛ in kan. Fɛn min kɔni bɛ tali kɛ lakana ale ministiri la ale ka nisɔndiya yira nin ko in na a ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ wa ka polisilakaw bisimila fɛn min kɔni bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw olu ka danga o hukumu kɔnɔna na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ ni sariya kisɛ in a kɔni bɛ polisilakaw ani protection civile ma olu ni wolomasiri tabaw ka hakɛw ka kelen a kɔni yirala k'a fɔ ko ni finitigi ninnu ko olu kɔni bɛna to lakana ministiri ale de ka bolo kan. Ɲani syndicat olu kɔni ka kunkan bɔ ni sariya kisɛ min talen filɛ nin ye président de la transition ale de kɔni kan ka ni sariya kisɛ in ta n'an b'a fɔ ma ka promulguer walasa a baaraw bɛ se ka bila sen na. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa ni kun ye CNT ale kunkanko kibaru fɛn min kɔni bɛ tali kɛ communauté des bloqueurs du Mali la ni bakuruba fɔla a bɛ fɔ o ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔlɔjuru siraw kan walasa ka se ka waleyaw lase ni u kɛmɛ ka baarabolo dɔ bila sen kan ni o bɛ bɛnbere ko fɔ olu ni famaw kɔ u ka bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna na u kɔni arabadonya ta ka kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min ni a bɛ fɔ a ma lutte contre la désinformation au Mali walasa cogo min na fɛn min kɔni kunnafoni kolo minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔ ka se ka olu kɛlɛ okumu kɔni kɔnɔna na nin fɛn jamukan kun bilalen don fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kunnafoni di sira minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔlɔjuru siraw sanfɛ olu jɔda bɛ se ka kɛ mun de ye kunnafoni di kolon kɛlɛli la a laɲini kɔni kun ye walasa cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔlɔjuru siraw sanfɛ u ka se ka jateminɛw kɛ ka wulikajɔw kɛ fɛn min kɔni kunnafoni di kolon sira kolon ka se ka o kɛlɛ an ka ciden minnu kun bɛ yen nɔ o ye Umu Gaku ani Mantala Watara u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Tile fila kɔnɔna la hakilina falen-falen bɛna kɛ nkalontigɛ kunnafoni kan ani kɔlɔlɔ minnu b'a la ka ɲɛsin kunnafoni di yɛrɛ ma ani fana ka hakilina jɔnjɔn ta minnu b'a to da bɛ se ka sigi nkalontigɛ kunnafoni la n'a bɛ fɔ o ma fake news. Bi lajɛ ye tile fila sigi ye tile fila kɔnɔ an bɛna kuma kunnafoni kolon kan kunnafoni kolon an bɛna mɔgɔw de ɲininka o hakilina ye mun ye mun bɛ na ni kunnafoni kolon ye a kɔlɔlɔ ye mun ye jɔn de b'a dilan kunnafoni kolon kɛlɛli bɛ Mali kɔnɔ ka ban anw dɔnni blog an b'a kɛ an ka bɛnbere kan munna mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ mais ni lajɛ bɛna na dɔ de fara kɛlɛ kan parce que hakilina kɔrɔ de bɛna bɔ lajɛ nin kɔnɔ min b'an dɛmɛ an ka kɛlɛ la. Ni sababa tɛ ɲɔgɔn bɛn a dɔw bɛ tiɲɛ kumaw tɛ kuma jɛngɛnenw don kuma mamunenw don ka nkalon tigɛ donc ka da jamana ɲɛmɔgɔw la a bɛ se ka kɛ k'a da politiki mɔgɔw la ou bien k'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw la ou bien yɛrɛ an yɛrɛ jamanaden gansanw ka nkalon da u la mais mun y'a fɔbaga ye olu de ka intérêt b'a la. N'ale yɛrɛ sen donna ni baara in daminɛ la ministre de la communication ka laselikɛla ale ye foli kɛ ka ɲɛsin ni hakilina in ma k'a yira k'a fɔ ko bɛnbere de la ka sigi caman kɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ nkalontigɛ kunnafoni kan a n'a kɔlɔlɔw o lajɛ ninnu yɛrɛ kɛra Kayi, Mopti, Sikaso, Gao ani Bamako. Konko nasira la alisa Fatumata Doumbia ale kɔni maa min ni a sen fila tigɛra a ka welewele seli renouveau ma renouveau kɔni welewele dɔw kɛ walasa a bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na a ye dɛmɛ caman sɔrɔ dɛmɛ kunfɔlɔw tɛmɛnen kɔni kɔfɛ dɛmɛ wɔɔrɔ kɔni taara ka Fatumata Doumbia ale sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna na renouveau ma ɲɛmaw olu ye wulikajɔ kɛ ka taa o dɛmɛw ka t'o di a ma kunnafoni sira la fɛn min kɔni ye ordre de pharmacien du Mali olu kɔni musaka dɔ fara ɲɔgɔn kan min ti jɔ si favori $1,000,000 ani 250 ɲɔgɔnna na ka t'o di ni maima walasa a bɛ se ka dɛmɛ ni waati gɛlɛn ninnu kɔnɔna na cogo min an ka ciden minnu kun bɛ o ye Ema Fifa mɛn ninnu awɔ ani Ibrahim Daw an ka jɛ walasew lamɛn. Renouveau TV ani maa caman olu bɛ ka dɛmɛ don Madame Doumbia Fatumata Doumbia ma o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ octobre kalo in de kɔnɔna la min dɔnnen don ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye fana Fatumata Doumbia ye bɔli min kɛ Renouveau TV jabaranin sanfɛla la ordre de pharmacien mɔgɔw olu y'a ye o hukumu de kɔnɔna la ni ka kunnafoniya caman sɔrɔ a kan o la u ka lajɛrɛba dɔ sen fɛ u jɛra k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ don Fatumata ma
Ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ kɛnɛya ko sabatili kama ale fɛnɛ kun bɛ o kɛnɛ kan u jɛra ɲɔgɔn fɛ k'u hakilinaw jagabɔ u bɛ se ka dɛmɛ mun don k'a ɲɛsin Fatumata ma. Sawa min dalajɛ o bɛ na $1,200,000 ani dɔrɔmɛ 100 donc an ye dɛmɛ ɲini o dɛmɛ sɔrɔla bon o ma kɛ dɛmɛ dan ye o kɛlen kɔfɛ o don bɛɛ ANAM n'o ye minnu ka sɔrɔ man ca jamana b'olu ta k'olu furakɛ ministère yɛrɛ o don bɛɛ k'olu k'a tɔgɔ sɛbɛn u ka papier la ɲana an ka jalajɛ de y'a kɛ o kɛra k'a fɔ ko nin ye lajarabi ye n'ala ko bɛɛ kɛ don bɛ kɛ i sen fila tigɛra o tɛ diɲɛ bannen protège bɛ fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ kuma kelen fɛ an ka kisi mɔgɔ i y'a yira furafeere la ko ko furafeere ye formation dɔ de ka baara ye. Fatumata n'a kɛrɛfɛmɔgɔw olu bɔra ka seereya min kɛ Renouveau Jabarani sanfɛ o donna mɔgɔ caman fɛ kabini o don maa caman de bɛ yen minnu y'u ka dɛmɛ fara Renouveau mɔgɔw ta kan k'a ɲɛsin Fatumata ma. Renouveau télé o ye bɛɛ lajɛlen ka télé de ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fatumata ani maa o maa bɛ yen nɔ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la i n'a fɔ Fatumata. Mais a ye gɛlɛya min fɔ a tɛ Renouveau sɔrɔ Renouveau min kɛra ale ma sababu ɲuman ye Renouveau ɲɛmaayaso nana ni décodeur ye ka tila ka kalo 13 ka o musaka fana sara n'o banna n'a y'an ladɔnniya fana an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ. Fatumata ye bonyamasegin kɛ ka kɛɲɛ ni dɛmɛ ninnu bɛɛ ye ka fara o kan ko n'a ye kɛnɛya sɔrɔ a bɛ fɛ ka segin a ka feere ma a tun bɛ min kɛ fɔlɔ a furukɛ y'a yira k'a fɔ k'u ye wari kasabi fɛn fɛn sɔrɔ dɛmɛ hukumu kɔnɔna la walasa Fatumata bɛ se ka kɛnɛya cogo min na k'o wari in tɛna don fɛn wɛrɛ fosi la ni ale muso furakɛli tɛ. Ne bɛ Renouveau mɔgɔw fo ka formation k'u bɛɛ ni ce k'u ni baraji awɔ bi a bɛ sa yɛrɛ komi ne tun bɛ yaala ka mana feere selilaga ni siyo ninnu fɛngɛw feere sisan sen ni bɛna ale daminɛ n sɔrɔla ka furakisɛ de feere n sera ka mana sen sɔrɔ komi wotoro o bɛ diya n yɛrɛ de. Ne ko ko ne mago bɛ muso ka kɛnɛya la fɔlɔ n'o ma kɛnɛya ni mun ka kɛnɛya tɛ se ka da don muso ko foyi la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ko in tɔ nɔgɔya an kɔni vraiment jeli kɔni an bɛ se ko jeli ye kɛnɛya yɛrɛ parce que ani fɔlɔ ta ma kɛ kelen mais toujours magacɛ kɔni an ka foli b'a yɛrɛ ani hali mɔgɔ an dɛmɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'u bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye. Den 4 de bɛ Fatumata n'a furukɛ ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ u kan u den 3 olu donnen don école la nka denkɛ 4nan in ale tora so ka tugu ale si ma se école taga ye fɔlɔ k'a daminɛ nin wagati in na ma Renouveau télé jɛmukan fosi tɛna fɔ Fatumata kɔ ka tugu Renouveau direction u y'a laɲini ka décodeur dɔ di a ma ani kalo 13 abonnement fufalaki la ka sɔrɔ a ma dɔrɔmɛ bɔ. Aya komi Renouveau yɛrɛ welekanw b'a fɔ cogo min na Renouveau kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen de kama wa maa maa bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka dɛmɛ min ta k'o sɛgɛrɛ an b'o kɛ Fanta Tomota nin tun ye kunnafoni an sera ka minnu sɔrɔ ta ko fɔlɔ hukumu kɔnɔna na ka se an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa Umar Koyita an bɛ fɔ kibaruyaw datugura ni kibaruya minnu ye ni o ye Fatumata ka lahalayaw ye halisa an bɛ dugawu kɛ maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ i n'a fɔ Fatumata bɛ min kɔnɔna la Ala bɛ se ka sababu ɲuman kɛ olu fana ye cogoya minnu na an bɛ taa ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye Sori Ibrahim Diallo ale bisimila wagati sera bi jumadonya in na Sori ka munumunu salo sera n'a ye Bamako sigida kelen jumɛn na yitaw bolila fɛn minnu kan kɔlɔsiliw ye fɛn minnu ye ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Vincent Togo ye sɔɔni dɔrɔn Vincent bɛ wele bila Sori ma.